Mario, kuna bida daji fe. Ngori kono ma. Ne bi do yemo ko mi mama na manake. Ne ba do kono ma dun ko. Wallahi kono ma. Otola umi mini jiri be kono barani mo ko ma. Ngoro anga kumanda dan ko kono ma. Anga tamaru jan do ko ken ngeno. Anga tafi na sire ne yere do ansiga ko be ta do sunu. Maria, ngoro maruja enege. Abe kalu chama mo bire. Otola ne bo kono ta chugo ne wo ne kono ma do. O ine gele mo uda sa ko yi. Mo ko shi maruja te nyo wo yo. Ngoro alaba che ba yi. Foi ngori kono ma do sa. Wallahi kono ma do. Ijo ngesa. Ngoro ijo de. Ijo de.
k'i pelen ka don ne kan. Kumba. Bari ngoro mbe tata ngoro bi kana sirane ala ta ci ala ta ngoro mbe jane be ne ye ngoro jane ne bi de wa Gogo! Ba? Nam? Ance. Ante. Se. So. Tarase. Ba. Basite. Basi bene. Basi bene be muramso. Mon basi bebe murange. Dunya ko ne bi akale to gode. Muramso. Nam. Ni wule femma. Ibo la me ko. Muramso. Nango. Kono tiene sante. Kapa men tawde. Ya menene. Yera men. Abe wati jambo. Ne hakili la numa fili numa ina. Sabaga ko o katere. Mais etan malateriale Muramso. Ne do sigilendo kan plomajo kan nyejo ila. Muramso. Na pora ne muso do gen ko kama. Kata efena kono tieni makana bla bila. Sigata ka ke Muramso. Adogwe. Fika kono ta watina. Basa tsaka tutanta le. Ne mogole modena wala saka modena nyela. Ne nanti Muramso gwembare.
yara o tagara o kɛra e ka den ko kɛra ale ka den ko kama n'a fɔra ko o fana kelen kana daturu ero buramuso a dɔw e ka kɔnɔ ta i wele kun de ne mun mago den na mago mɔden na i n'a faamu ɲaamɛ ba mɛ ba e bɛ jigin ne la a data ne la kosɛbɛ a da jɔna ba ne de waati dɔ tɛmɛnen ne ye kuma na ne ko i ma n ye denkɛ tɛ don ne kan sisan ne m'o f'e ɲɛna ka tɛmɛ i y'o fɔ mɛ n'ale tɛ don ne kan ne bɛ den sɔrɔ cogo di mɛ ne hakili la ko o kuma tun fɔla k'o ban kɛ hali sisan o cogo kelen de don ne b'a tɛmɛ sinamatɔ de ye sinon a tɛ don ne kan dɛ su kɔnɔ i mɛn n'o fana kan dɛ k'a ta e kɛ dɔ ma k'a fɔ ne kana bila bi la halisa a tɛ don e ka su a tɛ don e ka tile o t'a ni ne cɛ ne y'o de f'e ɲɛna n ko n'a tɛna don ne kan parce que ne nakun kɔni tiɲɛ na bɛɛ bɛ ne nakun dɔn ne nakun min ye o dɔn ne don dɛ n'a fɔra ne ka tila ka na n sigi maɲuman ko ni tiriki tɔɔrɔkɔ la ko ne nakun min ye k'o tɛ ka ɲɛna a tɛ ɲɛ o yɛrɛ de tɛ ɲɛ buramuso i fana b'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ tiɲɛ f'i denkɛ ye i b'a to tan ta a bɛ na n sɔrɔ yan n'a nana n sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma bolomalalen bɛ kɛ fɛn min ma diɲɛ kɔnɔ a fana b'u fɔ i na i y'a ko dɔn muso in sigilen tɛ o tɛna kɛ baara jugu la a kan a se t'a la bɛ sɔrɔ de muso bɛ ni i y'i bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ jagoya muso na kɛ baara jugu ka i yɛrɛ kɔrɔ mɛ n'i y'i bolo don i yɛrɛ kɔrɔ i bɛ ma dɛmɛ wa i tɛ ma dɛmɛ a kɔni a se t'a la dɛ sɔn ne tun tɛ tan ne nana dɔrɔn kɔnɔ dɔ in ma kɔnɔ fɔlɔ ma ta n'i ye nin di a se ka taa a da tɛ ne la dɛ ne buramuso naamu n tun ma min faamu n y'o faamu sisan a da tɛ ne la parce que a den ko fɛn min ye ne tɛna kɛ k'a min ji fɛ i y'a faamu sisan e kelen lalen so kɔnɔ i yɛrɛ ma ye yɛlɛma la yɛlɛma la mɔgɔ tɛ don i kan mɔgɔ tɛ bɔ i kan ne y'a kɔnɔ maga ka taa ji fɛ yɔrɔ a tɛ se ka taa dɛ i yɛrɛ ka dɔ fɔ a ko la yɔrɔ a to tan i n'a faamu bari waya t'i la i wele kun de tun ye nka i b'a to ma n fana bɛna min kɛ e b'o ye ne b'o ye Madujan yɛrɛ fana b'o ye wa diɲɛ b'o la kale e ko a ka dugu kɔnɔ o la mɔgɔ min tɛ ne la so mɔgɔ tɛ bɔrɔla ya sogo dɔ ɲina kɔ dɛ a bɛna n sɔrɔ yan ni min bɔra i b'o fɔ n ye awɔ o Madujan tɛ don e ka ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan nka Madujan na tabila bukɛ bin na ko de lamagalen ne i lɔn ka teriya fɛ kan sigiyɔrɔ bɛ fɔ
Nkoro mumela. Nkoro. Nkoro mumela. Nkoro. Nkoro mumela. Nkoro. Nkoro kuma fesa. Nkoro. Nkoro mumela. Nkoro. Anga ta sula. Nkoro mumbe. Nkoro kuma fesa. Nkoro. Maria. Ha? Mega nyara min desa. Nkoro anga ta sula. Aish. Nkoro. Ebita doto so awar be ko. Ojo anga ta kolo be karigana. Aish. Akai. Nkoro mumbe sa. Abete me sa farga na wakati bi. Nkoro. Nkoro mumbe sa. Nyana mini ni fono doroni. Nyana mini ni fono doro. O anga botu gono nkoro. Ntami. Ngoro anga botu gono samita. Ngoro. Maria hagli sisa. Ngoro bot. Maria. Ngoro ne nyina mena go. Maria. Nkoro. Maria. Ah. Yagli sisa fo hitenela. Nkoro anga ta. Mega nyana mini fono de benna. Ngoro. Imaya. Ngoro. Wani Ngoro age donno. Ngoro isege na yela la digi. Ngoro. Ngoro mumbe. Ngoro. Ngoro. Ngoro wa nyina mini. fina umega nyana mini gatla fono de. Oro kama mam sigiri. Ngoro. Ha. Ngoro ala nche mugera. Ngoro. Maria mugera ala nche mugera. Kuma mfora ala ka yechi ngoi. Mufora. Ngoro. Bora munkama. Ni bora mungama. Ngoro di bala ni dan ni madeli ke fono la madeli ke nyina minna. O fono mandeli agende la ne ga banate fono ye ne ga banate nyana mini me Maria ne mana fefen du na di ji ne bi ga fono. Ne ro kontaro mine du. C'était ne ga ta docteur Sula. Ha? Ngoro. Ala nche go ngoro. Maria mun de gara ni ala ni chesa. Ngoro. Ha? Amata. Aish. Mun de gara. Ngoro fini bi sore kono man. Komu? Ngoro. Jon kono mane. Ngoro madeli nyete farla emni ale madeli ake tanto ne nyina folo. Ngoro. Maria e mangeni ne ga kono ta. Ne bota daji fe. Ngoro ala de bi. Ko te sala de bi si. Maria ne be ga gende. Ngoro anga madu mogo. Anga madu mogo. Kono ma wa. Ngoro ale fargulo manager. Ngoro madeli ake tanto. Ibi ga kabo kuma fo ne yina de. Ngoro te pala yinda nte muso kono madu ne men ngoro ale fargulo. Ngoro anga madu mogo ba dola. Allah. Mogo jigita ntene abisa ga me jigi soro. Awo Anga madu muso ba dola na madu laje. Maruja do ge mbe. Ni mo. Amta ali ga sobi. Ale bien. Awa ko goni ko yen soro ngata fe ne. Me farga yere de kamanta fe ga yere warte mo. Ngoro anga tay. Ne be ga gole be wuli ga mi oshi. Iya di iri fushi la me suma ya ba ko mamige. Me Maria ba fuko de be ga juya. Ngoro. Ah, Anga taw fi. Ega mina odu. minente ne bolo tugun. Ngoro ya mina obeni. Ne bora ko to. Ngoro. Ko man bebe ga digela. Ngoro ikono ma. Maria, Ngoro. Ngoro ajari amaje ngoro wallahi alanti. Mario. Kono be da daji fe. Ngoro ikono ma. Ne bi do ye mo mi mama na kew. Ne ba do ikono ma do ngoro. Wallahi ikono ma do. Otola umi mini jide be kono barari mo koma. Ngoro anga kumanda dan ko ikono ma do. Anga ta maru jan dogo ken ni no. Anga ta fi na sire ne yere do ansiga kuma be ta do songo kita. Maria, Ngoro. Maruja enege. Abe kalu chama mo bire. Otola ne bo kono ta chugo ne ko ne kono mado. O ene gele mo uda sa koy. Mo ko Ni Maruja te nyowo yo. Ngoro ala ba chen ba yewu. Foi ngoro ikono ma do sa. Wallahi ikono ma do. Ijo nga samata. Ngoro ijo don. Ijo de. Ngoro ngata.
Bila sa. Bila. E kan bila bay Maruja bila. Bila. E bena no ko muna tugun e mane gya. Ha? E de ne ge fa yenge. Ntonga mai makola Maruja. Ayi. Maruja ntonga mai makola ala kama. Bo kumbai sabar sa mo kana bon kalama e bi bela ngado ne ka oto le furumuso tene ya na furumuso yeke o man na e manga ina ne keo na mi gensa baka kuma de ya to o to bako e kana ge danga de ne kama to ifa ko baka kuma to yi sabar sa ke sabar sa nan ka mo sa kuma Maruja kuma ga madele ga ile kuma ga ti kuma kan sa fe furu kono folo a folo de bi wamba nyini fe ala kama hali ala ma de do ne ni eche me boya ka to anche ntonga kerefe sigila ay nto nchugo inata kana dunga tuguni kumba eki bele nga donega Maria ngoro mumbe tangata ngoro bi kana sirane ala tay chi yangata en koron ni jane pe ne yere